Balimaw, an bɛ aw fo la, aw ni ce a ka lamɛnni ɲuman na. Nin wagati in na, an ka wajuli ɲɛsinni bɛ an ka kamelenw ma. An ka kalankun ye min ye, o ye landaw ye, kamelen ni landaw. Landa ye mun ye? Landa ye fɛn kɔrɔw ye, an fakɔrɔbaw ye min kɛ k'a sɔrɔ anw ma wolo fɔlɔ. O fɛn ɲɔgɔnmasiw ka ca. Nka yala kamele ka kan ka landa sugu bɛɛ kɛ wa? Ka kɛɲɛ ni a fakɔrɔbaw ka kɛta ye wa? Walima kamele ka kan ka Ala sira ɲɛɲini, ka Ala ka kuma ɲɛma tɔmɔ, ka kɛɲɛ ni Ala ka kuma ye? Balimaw, landa dɔw bɛ yen, o ni Ala ka kuma bɛ tagama ɲɔgɔn fɛ. Nka landa dɔw bɛ yen, o ni Ala ka kuma tɛ tagama ɲɔgɔn fɛ. Kamele, sani i ka landa dɔ dafa, i ka kan ka kɔrɔsili kɛ fɔlɔ k'a lɔn yala ni ne donna nin landa la, ne bɛ Ala sago kɛla wa, walima ne tɛ Ala sago kɛla? Wolo kosɔn an b'a ye Yohana ka kitabu la, Bibulu la, a sura 15, a verset 3, a 2 fo ka se a 6 ma. A b'a ye ko Yesu ani Farisikaw o bɛ sɔsɔli kɛ landa ko la. O ye Yesu ɲininka ko mun kosɔn ele ka cidenw tɛ anw ka landa bonyana k'a dafa? Yesu ye o ɲininka, yala aw ka landa ka fisa ni Ala ka kuma ye wa? Mun kosɔn aw ka aw ka landa ta ka fisaya ni Ala ka kuma ye? Balimaw, an ye kuma landa dɔw ko la. Dugu dɔw bɛ yen, siya dɔw bɛ yen, o ka landa la, ni sunguru sera sanji 15 ka na gɛrɛ furu wagati la sanji 18, o bɛ sunguru jilangolo bɔ a ka yara ka dugukolo ka dugu munumunu k'a sinw bila kɛlɛ ma. O tɛ landa ɲuman ye, o ni Ala ka kuma tɛ tagama ɲɔgɔn fɛ. Landa dɔw bɛ yen, ni wagati dɔ sera, o b'a fɔ ko kamelenw ka taa o ka wolodugu la, o fakɛ ka dugu la, o ka don o fakɔrɔbaw ka bulonso kɔnɔ, ka taa o fakɔrɔbaw ka sukɔrɔw bato. O ni Ala ka kuma tɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Ala ko an kana sukɔrɔw bato, ko o ye bolisɔn de ye, ko o ye sutana ka ko le ye. Balimaw, aw ye hakɛ to, nka aw ye jija ka Ala ka kuma ɲɛɲini. Ni mɔgɔ o mɔgɔ min tɛ tagama ka kɛɲɛ ni Ala ka kuma ye, ni o tigi fatula, ni saya sera o tigi ma, aw ka landa tɛna aw kisi. Min bɛ se ka aw kisi, o ye Ala ka kuma ye. O de kosɔn kamelen ni sunguru, a ye jija ka Ala ka kuma bila a ka landaw kunna. Ni landa min bɛ taga ni Ala ka kuma ye, landa min bɛ Ala bonya ka Ala bato, a ye o ta. Nka landa min bɛ Ala ka ko bila kɔfɛ, ka Ala ka kuma bila kɔfɛ, aw ye a mabɔ o la. N'o tɛ, dɔw kɛra diinɛdenw ye, o bɛ diinɛ kɛ, o bɛ landa kɛ. N'i sara o la, i tɛ tuubi. Yesu ko ale lo bɛ arijinɛ sira ye, ale lo bɛ arijinɛ tiɲɛ ye, ale lo bɛ arijinɛ ɲɛnamaya banbali ye. Mɔgɔ o mɔgɔ min lala ale Yesu Kirisa la, k'a tugu ale Yesu kɔ, o tigi lo bɛ ɲɛnamaya arijinɛ jɔlon na. N balimakɛ, e min ye kamelen ni sunguru ye, n'i bɛ arijinɛ ɲinina, n'i bɛ miiri i ka siniɲɛsigi ko la, n'i bɛ fɛ ka kisi, i ye Yesu ɲɛma tɔmɔ, i ye Ala ka kuma ɲɛma tɔmɔ min ye Bibulu ye, i bɛna tiɲɛ lɔn. Bibulu bɛna kɛ yɛlɛ ye k'a yira ele la landa min ka ɲi ani landa min man ɲi. Ala ka duba i ye, Ala ka faamuyali ɲuman d'i ma. Yesu Kirisa tɔgɔ la, amina.